Anga wale ɲuman wale bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Minisiriw ka ladala lajɛ min dɛmɛna o senfɛ an ka minisiri min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko ma ale y'i da se jamana yɛrɛ bɛ labaara ni musaka min ye sa kɔnɔ ni u ka mago budget d'État san 2017 ta a da sera o ma. Yɛlɛmaninkaden minnu ni olu sigi bɛ Faransi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɛlɛmani cercle commune Danitiladenw u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka se ka yɛlɛmani a n'a mara bɛɛ lajɛlen ladɔnniya. U bɛ se ka lɛnbow sara lɛnbo minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka cercle ka a jɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye. Bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Minisiriw ka ladala lajɛ o bɛ kɛ araba o araba kuluba jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la nin sen in minisiri min ni o ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko ma ale y'i da se san 2017 jamana yɛrɛ kan ka labaara ni musaka min ye u ko a ma ko budget d'État san 2017 ta a y'a jatew bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan kunnafoniw ye a jira k'a fɔ san 2017 budget sɔrɔ siraw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni nafolo bɛ bɔ olu de la ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ jamana labaarala ye kama ko recette du budget d'État 2017 o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 ani 17 ani miliyɔn 500 ani 78 ani 8 na i b'a ye k'a fɔ dɔ farala a kan ni hakɛ min ye o ye sefa wari miliyari 200 nka fɔ sefa wari miliyari 200 ani 11 ani miliyɔn 500 ani 30 ani 2 kɛmɛ sara la 11 ngɔri 74 ani 4 o de ye dɔ fara n ka ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin nafolomugu ye min filɛ nin ye nafolomugu in a bɛna ta ka don baaraw minnu dafɛ a y'a nafolomugu in jate bɔtɔ ni o ye dépense du budget d'État 2017 ye o ye dépense bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 ani 200 ani 70 ani miliyɔn 600 ani 40 ani 7 ye kɛmɛ sara la 10 ngɔri 30 ani 3 minisiri Bubu Sise a y'a jira k'a fɔ dɔ faranga min ni o kɛlen filɛ nin ye ko la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ayiwa tɔrɔmɔɲɔ min ni o kan ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana forobacakɛla dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisilakaw ani protection civile lakaw olu ka tɔrɔmɔɲɔ ani u denw ka tɔrɔmɔɲɔw aya olu bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka dɔ fara a kan o tɛmɛnen kɔfɛ hakilina min dalen don jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka ɲɛsin Mali a surasilakaw ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka ye mina ɲuman kɔnɔ u k'a ma ko loi d'orientation et de programmation militaire fo ka taa se Algérie bɛn kan sɛbɛn waleli musaka min kan ka don o fɛnɛ da fɛ o bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ni ka dɔ fara musaka ninnu kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u y'a yira fana k'a fɔ fɛn wɛrɛ mɛ a sababuya a y'a baaraw minnu ni olu kan ka boloda ka ɲɛsin an ka jamana jɔli ma olu baara dɔw musaka o fɛnɛ bɛ a la fo ka taa se ayiwa sira dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalanko kɛnɛyako adamadenya sabatili siraw fo ka taa se balakaw ni den ni denbaya ka kisaw ma ani jiko ni aya saniyako aya olu musakaw bɛɛ lajɛlen faralen a ka o de kɛra sababu ye ka musakaw bonya aya fo ka taa se angɛrɛ ani bagajiw minnu ni olu kan ka bila an ka sɛnɛkɛlaw ka bolo kan jamana kan ka dɔ ta o musaka la ka subventionner o bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka dɔ fara ayiwa musaka in a bonya kan nka minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ nin nafolo ye min wale filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sɔrɔ Mali bolo nka min b'a jɛ o n'a lajɛ k'o ɲini an ka baɲumankɛlakaw fɛ minnu ni olu b'an dɛmɛ diɲɛ selekena ni setigi jamana baw ani warisow minnu bɛ yen nɔ ni yamaruya bɛ an bolo an ka se ka dɔnɔ ɲini o wariso baw la ka se ka a wo dafa ko a tɔ dafa na ɲini olu ka fa fɛ o kumana min ye ayiwa minisiriw ka ladala lajɛ min ni o tɛmɛna san 2017 jamana a kan ka labaara ni musaka min ye o ye nin cogo in de don nataw la sa a bɛ bila ka taa wasabilenw kɔnɔ wasadenw olu bɛ jateminɛ kɛ a kɛcogow kun kan. An y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na yɛlɛmani cercle commune Danifila den minnu sigin bɛ yɛlɛmani kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni octobre kalo tile 6 ye alamisa
a kɛra kunnafonidilaw tɔgɔ la su la maison de la presse Dar es Salaam a kun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a y'anzale min ni o ka kan ka sara sigida denw fɛ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sigida jɔ u k'a ma ko taxe de développement régional et local TDRL dalasi 427 don n'a sarala a bɛ kɛ sababu ye ka sigida de jɔ kunnafoni digiw kun ye yɛlɛmani cercle denw ma walasa u bɛ se ka ɲaɲani kɛ ka kɛ a sarali kan min bɛ se k'a to u ka sigidaw bɛ se ka jɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲare u ka sɔrɔli filɛ. Yɛlɛmanikaden minnu sigilen bɛ Faransi kɔnɔna na ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ni an b'u wele ko association des 12 communes du cercle de yɛlɛmani u ye kunnafoni di kɛ bi sɔgɔmada in na ka ɲɛsin impôt ani taxe sarali ma u ka commune kɔnɔna na. Effectivement o ye min kɛ o bɛnna ma ko fo ka dama tɛmɛ parce que san 3 bi problème bɛ yɛlɛmani a dogolen tɛ mɔgɔ si la association dɔ wulila ko yɛlɛmani de ka kan ka mɔgɔw sensibiliser ko kana impôt sara. Or ni impôt ma sara jamana kɔnɔ a tɛ se ka jamana tɛ se ka dilan commune tɛ se ka dilan cercle tɛ se ka dilan donc pendant 3 san 3 kɔnɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko non o ye min fɔ ngalon de don ka mɔgɔw nɛgɛn de don laban t'a la donc sisan denmisɛn dɔ sɔrɔla o bɛ Faransi o bɛ yɛlɛmani yɛrɛ o bɛ yɔrɔ wɛrɛ minnu y'a jira ko non tɛ ka kan ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye an b'an yɛrɛ nɛgɛ parce que n'an tora ten ko an tɛ impôt sara o laban ye min ye an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛna datugu ekɔlisow bɛna datugu mɔgɔw minnu bɛ baara kɛ mairie la n'u bɛ wolosɛbɛnw dilan n'u bɛ mariage sɛbɛnw dilan finalement o fana bɛna baara bila parce que n'o tɛ sara o bɛ baara bila donc olu de bɔra Faransi ka na o nana ka na conférence nin kɛ sɔgɔmada in na o bɛ continuer su in na ka taa Kayi n'o taara o bɛ gouverneur rencontrer ensuite o bɛ continuer ka taa yɛlɛmani yɛrɛ o bɛ taa village par village ka mɔgɔw sensibiliser. O cadre kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko yɛlɛmani cercle association dɔ wɛrɛ bɛ yen ni an b'u wele ko association Dagakani olu tun y'a jira k'a fɔ ko impôt sarali k'o tɛ wajibi ye yɛlɛmanikadenw kan kunnafoni di a sigira ka a ɲɛsin o ma k'o galon tigiya. An ka denmisɛnw dɔ bɔra Faransi a dogolen tɛ maa si la Mali kɔnɔ nin y'a san 3 ye mankan bɛ yɛlɛmani mankan wɛrɛ tɛ ko l'impôt sarabaliya tɛ dɛrɛ nin l'impôt anw fɛ découpage kɛra l'impôt tɛ di mɔgɔ si ma sisan l'impôt yɛrɛ tɛ dɛrɛ nin taxe de développement a bɛ di commune mɔgɔw de ma a b'a ka commune baara mais k'a fɔ ko n tɛ l'impôt sara dɔw de taara ko l'impôt tun ye 426 la ye Faransinkaw ko association de ka kan olu y'u to la ka association dɔ créer k'olu ye 200 b'a la u m'a fɔ an b'a ɲini a ka b'a la dɛ sigikafo ye damu ye an ka sigi ka ɲɛɲini olu ko k'u y'a b'a la u ma da o la u ye karawani kɛ ka taa commune dugu ni dugu u ye fanga sɔrɔ n'i ko fantan ma 400 ko n ye 200 b'i la hali ne dɔ n jo b'a la bon kɛra balawu ye fo mɔgɔw minana la kɔsɔdon donna la ambassade minana Faransi consul minana Amérique et maintenant an yɛrɛ nana gouverneur kumana a dɛsɛra ministre de l'intérieur taara Dirisa Mayiga a dɛsɛra o ka bɔ yen tuguni député 15 taara assemblée la enquête parlementaire o kumana o dɛsɛra maire 12 nana o dɛsɛra enquête taara ko l'impôt bɛ dumu inspection de travail 45 jours Kamara olu fana nana ka rapport kɛ ko l'impôt dɔrɔmɛ 1 ma dumu k'u ka sabali o k'u tɛ sabali o bɛ l'impôt sarabaliya la bon an fana sisan Ala y'a kɛ association min filɛ a ye mɔgɔ minnu ɲɛ bi olu dɔ ye Dagakani mɔgɔw de ye olu de y'a faamu k'a fɔ est ce que n'an tora nin kan in kan parce que déjà an ka commune 12 ye i tɛ se ka hali 200 bɔ kɛsi kɔnɔ baarakɛlaw bɛ yen dɔw ka arrière ye kalo 7 kalo 6 ma sara olu fana ye association dɔ créer ko 12 communes gɛmɛ o kɔrɔ ye mun ye an ka bɛn u y'u kan bila association dɔ in na a ye taabolo min ta a y'o dabila a kana an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'u bɛna taga sensibilisation kɛ sensibilisation minnu dɔ fana yanni k'a fɔ mɔgɔw ye sɔnni ma olu yɛrɛ n'u ka l'impôt nana u bɛ taa sara 2135 u b'a fɔ an faw n'an baw ɲɛna ko mun fɔra tromperie dɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ k'i tɛ l'impôt sara bi de don. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnin a bangera septembre kalo tile 28 san 2016 Faransikaw fɛ yen nɔ a bɛ an fɛ Mali kɔnɔ bi a kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya ka ɲɛsin yɛlɛmanikadenw ma yaasa k'u la kunnafoniya impôt ani taxe sarali ma. Mais o défaut ye mun ye l'État ka faiblesse dɔɔni b'a la parce que san 3 bɛ ɲɔgɔn na l'impôt sarabaliya u ka kan ka barasi don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka fara ɲɔgɔn na an b'a ɲini an balimaw fɛ c'était un appel u ka kɛ Ala kama u ka kɛ kira kama u kana yɛlɛmani ka bɔ da la an ka taa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma l'impôt de di mɔgɔ si ma a bɛ sara de dɔgɔtɔrɔso bɛ jɛnɛ l'école bɛ sara n'a ye l'école karamɔgɔ ani CSCOM
yelimane dugute ni dogolte romi yelimane dugute ni dogotorche romina ni robinete romi namma lempo sara bo fonctionner chukodi déjà il y a des 8 mois 7 mois bandi deumbe o masara an b'a yir'o la k'a fɔ ko a bɛ san 3 bɔ an bɛ waati min ko bi yɛlɛmani gɛlɛyaba min n'o ye impôt sarabaliya ye ko fura bɛna sɔrɔ a la ka sababu kɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma ni Usumani Sowore ka wulikajɔw ye a n'a ka taama bere ni fɛn minnu bɛ yen ale bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'an lasɔrɔ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔtaw fɛ. Congo Brazzaville jamana kono Pasteur Tumi kɔrɔfɔ dɔ tɛmɛna ani kunnafoni ɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ mun kɛra arabado octobre kalo tile 5 o senfɛ a y'a yira k'ale n'a ka maaw tɛ banbaciw ye ni maa murutilen kɔrɔ in n'u ka jamana maa ɲɛmɔgɔw bɛ ka laɲini bi k'u tigɛ k'a la ale fɛnɛ bɛ ka jalaki ta ka jamana ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ Sassou Nguesso k'a kɛ alamadenya buruja walekɛbaw ye u ka marabolola marabolo min bɛ wele ko Paul ani kumaɲɔgɔnya ka se ka sigi jamana kɔnɔ mun bɛna jate minɛ ni diɲɛ selege 4 tɔnba ka maaw ye. Pasteur Tumi ye kɔrɔfɔw galontigiya kɔrɔfɔ min bɛ k'ale n'a ka maaw kɛ banbaci ye bi jamana kɔnɔ. A ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka ko de turu ta k'a da olu kunna komi n'u yɛrɛ kɛra o kɛba ye wa a ko n'i y'a ye maa caman bɛ k'i sigiyɔrɔ bila ka bɔ marabolo in kɔnɔ o sababu de finitigilakaw ye marabolo in minɛ ani u bɛ to ka pankuru ka cuniw kɛ dugudenw kan. Pasteur Tumi y'a yira ko o baara ninnu nana olu wajibiya ale ni a ka denmisɛnninamaw u ka maramafɛnw ta yaasa u na se k'u yɛrɛ lakana wa olu ma jɛ ni fanga in sigili ye k'o sababu kɛ namara donna jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata jaabiw bɔliw la. Pasteur Tumi ka faamu na kumaɲɔgɔnya minnu ma se ka sira sɔrɔ don tɛmɛnenw na ale ka maaw ani fanga cɛ k'o bɛɛ sababu bɔra jamana maa ɲɛmaaw de la. Barisa ale ka maaw ye kalo 5 sigi kɛ k'u kɔnɔ taamamɛnɛ sisima bɔ u ɲɛma da minisiri kan u ma jamana ka ciden ye wa fana bɔra lakana tigilamaw la olu mun labanna ka kumaɲɔgɔnyaw gwan ale ka maacilenw na. An b'aw ladɔnniya ko Pasteur Tumi ale ka laɲini de bi maa minɛna k'a datugu politikiko binaku ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ ka labila k'a daminɛ kabini fanga sinamatɔn ka maaw la ka taa se ale ka masurunamaw ma. Maroc jamana kɔnɔ u ka wasablo kalata baaraw bɛna sigi sen kan k'a kɛ ni juma ye octobre kalo tile 7 fanga ɲini jɛkulu bɛ jamana kɔnɔ PJD Parti de la Justice et du Développement a bɛ se ka kɛ a ka sigi a yɛrɛ nɔ la gouvernement kunna walima a ka bɔgɔni jaabi bɔtaw ye. Fanga ɲini jɛkulu a nana fanga la san 2011 waatiw la yɛlɛmaw senfɛ ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma réforme constitutionnelle mun kɛra jamana masakɛ fɛ Mohamed VI mankan don waatiw la arabu jamanaw kɔnɔ printemps arabe nka jateminɛlikɛla caman ka yetaw la ko fanga ɲini jɛkulu PJD o de bɛ sɔn ka sew sɔrɔ k'o sababu kɛ fanga ɲini jɛkulu in sɛbɛkɔrɔfɛlen do dugumalaw la wa a ɲɛma yɛrɛ n'o ye jamana minisiri ɲɛma ye Bekiran o ye maa ye maa min bɛ taama maaw nɔfɛ duguma wa a ka hakilina ni fanga ɲini jɛkulu ɲɛmakɔrɔw ka hakilina tɛ kelen ye nka kunnafoniw fana y'a yira ko jamana masakɛ ka kankɔrɔsigiw olu tɛ ka fanga ɲini jɛkulu in ka sanayɛlɛnw lajɛ ni ɲɛɲuman ye kankɔrɔsigi wɛrɛw bɛ yen ni a kanuba tɛ olu ye nka olu y'a yira ko jɛɲɔgɔn ɲuman don fɔlɔ k'a kɛ ni jamana masakɛ ye yɛlɛma minnu don jamana sariya sunba la mun bɛ se ka fɔ nin ko in na o ye fanga ɲini jɛkulu a ka baaraw sɛbɛkɔrɔ jateminɛlen do bi masakɛ ka kankɔrɔsigiw fɛ wa dancɛw bɛ a man ka tɛ ka minnu kɔ sago sabula o fɛɛrɛw talen do masakɛ bolo ka ɲangili ani jalakili kɛ maaw la maa minnu mana o dancɛw kɔ sago i n'a fɔ a bɛ deli ka mun ɲɔgɔnna kɛ san 2003 san 2007 ka taa se san 2008 ma o mun senfɛ a ye gɛlɛya da maaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin maaw ma maa minnu tun bɛ jɛkulu kɔnɔ n'u bɛ wele ko salafisme Maroc kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu PJD tɛmɛnen kɔfɛ kalata baara senfɛ fanga ɲini jɛkulu wɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛn'u fanga kɛ kelen ye o la kumaba dɔ ye Parti Socialiste USFP ni farafarali donna olu ni ɲɔgɔn cɛ san 1990 waatiw la. Kenya jamana kɔnɔ wulikajɔ dɔw kɛra Somali banbaci jɛkulu fɛ Shebab mun kɛra sababu ye ka maa 6 bɔnɛ u niw na arabasiw ka dugu jɛ Alamusa la u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ dugu kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Mandera ni banbaci ninnu bɛ deli san tɛmɛnenw na ka wulikajɔw kɛ dugu in na ni baara cɛjugu ninnu daminɛna banbaciw fɛ dugu tilalen 3h du matin waatiw u maa 20 bɔɲɔgɔnko u ye cakɛyɔrɔ dɔ da kari ka sɔrɔ ka don a maaw kan
u donnen kɔ a maaw kan ka sɔrɔ ka mugu wiliw dabɔ o mun kɛra sababu ye ka maa wɔɔrɔ bɔnɛ u niw na ani ka maa kelen sɛbɛkɔrɔ jogi maa minnu tora balola u fɛ o kɛra alisilamɛ diinɛ maaw ye nga u ka lakana tigilamaw teliyara ka na mun y'u wajibiya u k'u senfa ni banbaci jɛkulu in shebab n'a ni banbaci jɛkulu alkaida tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u y'u kanbɔ alamisa sɔgɔma wulikajɔ in nɔfɛ wa k'u y'a dabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsi kerecɛn diinɛ maaw de ma o mun n'o ye u ka ladalabaraw ye sabula sanko u ye mɔbili dɔ lajɔ mun sen fɛ u y'a kɔnɔnama bɛɛ fa n'a bɔra alisilamɛ diinɛ maaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2015 waatiw la jamana woroduguyan fan fɛ nin wulikajɔ ɲɔgɔnna dɔw kɛra banbaci jɛkulu shebabu fɛ ka ɲɛsi u ka sanfɛ kalanso dɔw ma mun sen fɛ u ye kalanden 150 bɔnɛ u niw na ka Usmanu Zogore ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw dafa Karimu Wadi ni o ye Ablaye Wadi de jamana ɲamakɔrɔ ale min ka kiri kun bɛ senna Senegali dugukolo kan ka sabu kɛ ko a fa tile la a ye jamana nafolo ta ni ka kɛ a yɛrɛ ta ye u ka kiri ma ko enrichissement illicite a kun jirala k'a fɔ Karimu Wadi kɔni ani kaso kɛli ka kan a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye ayiwa euro wari miliyɔn 200 ye k'a kan k'u sara ni ka labanna ka san 6 kaso kɛ kiri kun jalatigɛra o cogo de la nka Macky Sall ale labanna ka na yafa kɛ a mɔ ni yamaruya dɔ ye min ni o bi daga a ye jamana sariya sunba fɛ u k'a ma ko grâce présidentielle a bilalen kalo 3 ye nin ye nka hali bi kiri wɛrɛ bɛ a kun ka ko in na barisabu ka da ka Faransi jamana kɔnɔ don dɛmɛnenw na dɔw kun ɲɛgɛn bɛ ka jira k'a fɔ Ablaye Wadi de Karimu Wada ko so dagabana dɔw bɛ a bolo ye k'a kɛ n'a kɛ k'o fɛnɛ sɔrɔ Senegali ko pasa kan o tɛmɛnen kɔfɛ ko wariso dɔw bɛ yen k'a ka compte bancaire bɛ o yɔrɔw la nka tuma min na ni sekun kɛra Faransi kiri ɲɛmɔgɔw ma olu kun y'a jira k'a fɔ u tɛ se ka minɛni kɛ o kuma in mɔ barisabu ka da kan nin ma minɛ cogo in yɛrɛ min ye nin ye nin ma jalaki cogo min ye nin ye ko enrichissement illicite k'a tɛ Faransi jalaki gafe fan si fɛ sariya ta fan fɛ nka kɔsada in na a y'a jɛkulu min ni o fɛnɛ bɛ yen ni kiiribulon dɔ fɛnɛ don parquet du pôle financier de Paris o maaw labanna ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko fɛn min fɔra Faransi juge fɛ ko olu ma ye ni o ye u k'o ma ko appel o appel in min ni o y'o o kɛra octobre kalo tile 5 araba tɛmɛnen kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ni appel in min kɛlen filɛ nin ye sa ni sɔn kɛra a mɔ bɛɛ Karimu Wadi ani Faransi taw fɛnɛ olu bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na nka Senegal jamana kɔnɔ Macky Sall ale min ye jamana ɲɛmaa ye ni ale yɛrɛ fɛnɛ kɛn kun bɛ ka lapasabaw ta ni o ye avocat ye olu ma caman ye a jira k'a fɔ a y'a ko parquet ye nin min kɛ nin ye k'a ni kɛli ka kan ko barisabu ka da kan ko kiiri de don kiiri min bɛ senna a y'a ko kiiri in tɛ dɔ wɛrɛ ye jamana foroba nafolo min ni o ŋanamu na k'o de ɲini dɔ don k'o bila a nɔ na ko wa ko nin na kɛ sababu ye ka maa dɔw fɛnɛ ladi maa wɛrɛ fɛnɛ kana na a baara kɛ a y'a ko olu kɔni n fɛ ko don Chadi jamana kɔnɔ Idrissa Déby Itno n'a ka fanga ye wili ka jɔ kɛ diɲɛ seleke naani taji bɔ cakɛda ba dɔw nɔfɛ minnu baralen don ɲɔgɔn kan cakɛda 5 ɲɔgɔn na nka fɔ cakɛda 3 ɲɔgɔn na ka jira k'a fɔ u ka wili ka jɔw la ka taji bɔ Chadi jamana kɔnɔ a y'a ko tɔrɔmɔɲɔ min ni o kan ka sara ni o bi yamaruya i ka taji bɔ a y'a ko o wari kun tɛ ka sara k'a jɛ taji bɔ cakɛda 3 minnu don u ko dɔ ma ko ESO Petronas ani Chevron kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kiiri min sigira sen kan kiiri jalatigɛlen y'a jira k'a fɔ nin cakɛdaba 3 ninnu baralen ɲɔgɔn kan u kan ka wari min sara Chadi jamana ye a y'a sɛfa wari miliyari tɛ bilen bawo a tɛmɛna o kan u ko min ma ko biliyɔn o 44 biliyɔn 44 a bɛ bɛn euro wari miliyari 67 ma u kan ka min sara Chadi jamana ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni min ni a bɔra ka bi a sɔrɔla kiiri dɔ de jalatigɛli senfɛ barisabu ka da kan ko kabini san 2014 Chadi douanelakaw olu de kun gɛn kun bɛ k'u bolo mɔnɔbɔ k'a fɔ k'olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ consortium ninnu ni o ye cakɛdaba 3 ninnu ye k'u tɛ ka lɛnpo in sara ka a jɛ nka n'a ma ɲa k'a fɔ taji yɛrɛ sɔngɔ bilen don sugubaw la bi k'a tɛ ka se ka kɛ nafasɔrɔ siraba ye jamanaw ma minnu y'a bɔbaw ye Chadi jamana ma ɲɛmɔgɔw ko an bɛ se k'an da fɛnɛ sɔrɔ sira min fɛnɛ fɛ o ye nin ye ni maa minnu ni kabini san 2014 an ka jate kɔni bɔra a ka k'a fɔ u tɛ ka lɛnpow sara k'u jɛ an bɛ se k'u nɔ minɛ kiiri bina k'u kan taji bɔ cakɛdaba 3 ninnu u kɛlen ka jalatigɛli k'a kɔni mɛn u y'a jira k'a fɔ olu ma jɛ ni Chadi kiiri ɲɛmɔgɔw ka nin jalatigɛ cogo in ye don nataw la u yɛrɛ kan ka sira min fɛnɛ minɛ k'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni a ye u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen wɛrɛ kan u bɛ k'o jate minɛ u ni ɲɔgɔn cɛ
Ami awladɔniya k'a fɔ Eresila ma ɲɛmaw ye dantigɛli dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min bɛ Eresila ni a ɲɛsin bɛ lakanako ma. O babu sentigi a y'a yira k'a fɔ kunnafoniw bɛ k'a jira ko Ameriki ma ɲɛmaw b'a fɛ ni ka boniw daminɛ Siri jamana kɔnɔ. Ko ni u tora ka boni in kɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ olu kɛn bɛ ka majimafɛn minnu labɛn Siri dugukolo kan k'u tɛna se ka sanfɛ pankuru bonda jateminɛ k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na barisabu ka d'a kan olu bɛ labɛn mina Siri jamana kɔnɔ u bɛ bamajiya wale kɛlɛli de la wa Bashara al-Assad fɛnɛ olu bɛ k'o de dɛmɛ. Aya ni Ameriki jamana ko k'a bɛ to ka min ye Siri ye k'a bon aya olu ka labɛn minnu sabatilen do ye ni o bi sanfɛ fɛ kunbɛ ko Amerikikaw k'a dɔn k'a fɔ o tɛna se k'i to duguma joona k'a fɔ a bɛ jateminɛ kɛ ko nin ye Amerikikaw ka fɛn bonda dɔ de natɔ ye ko nka ko olu n'a bon ka tiɲɛ kɔni ko kumana ko bɛɛ k'i sigi ni o ye. Kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ maa min yɔrɔ o ye minisiriso ye babu sentigi ye ni o ye General Igor Konashenkov ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko in bɛ nin cogo in de la wa Sergei Lavrov ni o ye Eresila minisiri min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma. Ale y'a yira k'a fɔ olu ye nin labɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sabati Siri jamana kɔnɔ kun min kama o ye de Siri bɛ se k'a yɛrɛ lakana wa u k'a dɔn k'a fɔ n'u y'a fili bɛɛ olu n'a bon ka tiɲɛ ko barisabu ka d'a kan Eresila a surasiw olu bɛ Siri dugukolo ka bi u bɛ bamajiya kɛlɛ la tiɲɛ don nka kulu maramafɛntigiw minnu bɛ yen ni olu tɛ bamajiw ye ni olu ni Bashar al-Assad dɛsɛmɛ ka ɲɔgɔn faamude ko Eresila surasiw bɛ ka kuma ɲɔgɔnya don olu ni Bashar al-Assad ka marabolo ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gouverneurs ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ 732 ɲɔgɔn na de la wa ko sigikafɔ ninnu kɛra sababu ye ka nɔbaw bɔ barisabu ka d'a kan ko bi in na ko u ni gouverneur ninnu bɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ wa olu bɛ ka sumanw fɛnɛ donni ka di mɔgɔw ma minnu fɛnɛ degunnen don Siri dugukolo kan ko komi bɛ o cogo la olu Eresilakaw ka surasiw bɛ dugukolo min kana na n'i ko k'i bɛ ayiwa masibafɛn dɔ fili ye ko kɔrɔ ye k'i b'a fɛ k'a fili u de kan o kumana olu fɛnɛ bɛ se ka u yɛrɛ lakana cogo min o ye nin de ye n'u kɛra filifɛn ye aya olu kɔni n'a kunbɛ k'u to dugumɔ k'a tɛna se ka bɛn bi Siri dugukolo kan wa pankuru ninnu na bon k'u tiɲɛ ko minnu fɛnɛ bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ kɛlɛkɛ pankuru bɛɛ b'i bolo k'i bɛ se ka o boli sankolo la ko ka sɔrɔ k'o ma ye ko u ka a filili daminɛ n'a b'i ye n'a t'i ye k'o fɛnɛ na si dɔ ko barisabu ka d'a kan k'o ye yɛrɛ nɛgɛnka ye nin ye Eresilama ɲɛmɔgɔw ka kɔrɔfɔw ye ka ɲɛsin wale min ni o ŋunuŋunu bɛ sen na k'a fɔ Ameriki ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka susuli daminɛ Siri dugukolo kan. Jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛma Koro du Sud ka den do Ban Ki-moon na ale ka waati dafara jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies kunna bebe na a nɔna bila o de bɛ ka ɲini nka maa min kɔni bɛ yen ni o tɔgɔ kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen da k'a fɔ o de bɛ sɔn ka kɛ a ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o ye maa min ni bibi na u k'a ma ko Antonio Guterres jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya so ni o ye Conseil de sécurité jamana 15 ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ olu caman ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin a mɔ ka ban wa ale de bɛ sɔn ka kɛ ko in yɛrɛ a sɔrɔba ye kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ min ye maa kura min ni o kɔni bɛna bila jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya la o ye Antonio Guterres de ye. Nin de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka labana ka wale ɲumandɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni a kɛ n kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali ni aw ka matarafali la a k'an bɛn laseli wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.